Foli an b'a di kanubaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma an bɛna jɛ ka kumakan minnu lamɛn o sɔrɔla Baba Modibo Keyita la lajɛ dɔ o senfɛ lajɛ min ni a nana ka na kɛ ni o ye san 1963 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22 don ye. Modibo Keyita Ala ma hinɛ na k'a ka yafa kɛ an ma a ye laseli min kɛ o don an bɛna ka o de dalaminɛ. Excellence, mesdames et messieurs, Mabaw cɛw ani musow, chers camarades, tamaɲɔgɔn kanunenw, nous commémorons aujourd'hui pour la 3e fois l'anniversaire de la proclamation de la République du Mali. An bɛ lajɛrɛ min kɛnɛ kan bi ni a siɲɛ 3nan ye an kana sigi nin kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a bɛ tali kɛ Mali jamana sigili a yɛrɛ tali o kɛnɛ kan. Nos remerciements vont à tous ceux qui, par leur présence, ont tenu à nous manifester leur sympathie. An ka foli bɛ lase mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ minnu ni olu sɔnna ka na kɛnɛ kan ka na u ka kanuya yira an na. On voulait considérer que cette fête était la leur. Minnu sɔnna ka jate k'a fɔ nin seli in ko o ye olu ta ye. Ces cérémonies se tiennent, chers camarades, quelques jours seulement. Tamaɲɔgɔn kanunenw ni lajɛ in bɛ ka kɛ tile dama dama dɔrɔn. Après la perte cruelle d'un valeureux artisan de notre victoire, mɔgɔ dɔ o ntanyali kɔfɛ tanyali min ni a balala ka kɛ ni o bɛ tali kɛ maa cɛsirilenba la an ka sebaya kosɔn. militant de première heure, a kɛra tɔnden ye kabini kow daminɛ tuma na. d'un combattant qui emporte avec notre admiration le privilège immense d'être demeuré toute sa vie. Kɛlɛkɛcɛ min ni a bɛ taa ni an ka kanu ye ka kunnadiyaba sɔrɔ ni o de ye k'a fɔ ko a tora sira kan min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Égal à lui-même a kun tɛ se ka sanga maa si la fo a yɛrɛ kun. et en parfaite communion avec les principes de notre parti. Tagabolo minnu tun bɛ an ka parti la a kun kɛlen bɛ ka olu matarafa ka se a dan na. Au vaillant camarade Tombouctou Coulibaly, Ka ɲɛsin tamaɲɔgɔn cɛ farin Tombouctou Coulibaly ma. mort au champ d'honneur, Ale min tora faso kumabɔyɔrɔ la. je voudrais avec vous, N b'a fɛ ne ni aw, au nom de la nation tout entière, jamana kurukara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, rendre un suprême et dernier hommage ka bonyamasegin belebele sankɔrɔtalen laban ko o lase a ma. pour le repos de son âme, Ka ɲɛsin a dayɔrɔ sumali ma. pour qu'à jamais Walisa bada, son exemple et son souvenir demeurent vivaces walisa a ka ɲɛjiralan a n'a taara ka hakilina minnu to o ɲɛnama ka to. en chaque militant de l'Union soudanaise RDA. Union Soudanaise RDA tɔndenw bɛɛ kelen kelen kɔnɔ. Je vous convie à observer une minute de silence. N b'a ɲini aw fɛ aw ka sanga kelen kɛ tasibila la. Merci. A ni ce. Chers camarades, Tamaɲɔgɔn kanunenw, au moment où nous abordons la 4e année d'indépendance de la République du Mali, tuma min na ni an bɛna Mali jamana kɛli ka a yɛrɛ ta na an bɛna o yɛrɛ tali san 4nan dabɔ. il convient de faire une fois de plus devant la nation entière le bilan de l'action du gouvernement et du parti A ka fisa ko kura tuguni ka na jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ parti ani fanga ye fɛn minnu kɛ ka na o danna tigɛ. pour l'essor de notre peuple. Ni o bɛ don an ka jamana kɔnɔdenw ka dɔ fɔ u ka tariku kɔnɔ. Dans le domaine de la production rurale, Cikɛ ta fan fɛ togoda la fɛn minnu sɔrɔla o la. l'effort a porté en priorité sur l'amélioration de l'infrastructure hydro-agricole, An ye an fanga sinsin fɛn min kan fɔlɔ o kɛra siraw ye fo kana a ɲɛsin sokow olu ma min bɛ tali kɛ jikow ani sɛnɛ la. l'organisation de la paysannerie sur des bases collectivistes, Ka cikɛlaw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kulu ye kulu min ni u bɛ jama nafa kofɔ. la recherche et la vulgarisation de nouvelles variétés de production, Ka ɲininiw kɛ ni ka tila fɛnɛ ka carili kɛ carili minnu ni olu bɛ tali kɛ sumankisɛw la minnu bɛ sɔrɔ yiriwali kofɔ. et l'équipement des groupements coopératifs ruraux Ka baarakɛminɛnw ta k'a di kulu ma kulu minnu ni olu faralen don ɲɔgɔn kan togoda la. en matériel agricole à traction animale. Ka cikɛminɛnw di olu ma cikɛminɛn minnu ni olu bɛ sama baganw olu fɛ. Dans ce sens, O hakilinaw na. l'Office du Niger a aménagé à lui seul Kɔlɔn kɔnɔna o sera ka yɔrɔ min labɛn a yɛrɛ ye ni o ye Office du Niger ye. 3500 hectares de superplanage, Hectare 3,500 bɔ ɲɔgɔn ko kɛnɛw la minnu ni olu nana ka lawalangata. pour la culture intensive du coton, Ka a ɲɛsin kɔri sɛnɛli o bɛ se ka
la walangata cogo min na. Et 3000 hectares d'extension nouvelle. U ye hectare ba saba fana labɛn ko o kɛ yɔrɔ walangata kura ye. Le centre de Baginda. Baginda cakɛda. Les ouvrages dans les plaines de Mopti Sud. Kɛnɛ minnu ni olu nana kana labɛn Mopti a worodugu yan fan fɛ bolo fɛ. Jene. Nyafunke. Kayi. San. Etc. Ana tɔw. Totalise 28 000 hectares de terres aménagées. O bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kɛnɛ minnu labɛnna u bɛ taa i jɔ hectare 28 ma. Un effort important baara min ni a nafa ka bon a été fait pour doter la paysannerie malienne de moyens de production modernes. O nana kana kɛ walasa min ye an ka Mali cikɛlaw ye ka minɛn di u ma minɛn minnu ni olu ye ni wagati laban minɛn ɲumanw ye. C'est ainsi que 19 000 charrues. O cogo de la saridaba 19,000. 3 000 pulvérisateurs. Bɔgɔkurucilan 7,000. 6 000 tonnes d'engrais. Engrais tɔni 6,000. Et 25 000 tonnes d'insecticides. Fɛnɲɛnama fagalan tɔni 25. Furent mises à la disposition des paysans. O bilala cikɛlaw olu ka bolo kan. L'action d'encadrement rural rapproché se poursuit. Min ye jantoli ye cikɛlaw la ka gɛrɛ u la ko u kalan o baaraw u bɛ sen na. Grâce au programme des écoles saisonnières. Ka kɛɲɛ ni baara bolodalenw ye min bɛ tali kɛ samiyafɛ kalanw olu la ni tilemafɛ kalanw. Dont 35 sont achevés. Olu la 35 o kun cɛra kaban. Tandis que 15 le seront avant mars prochain. 16 bɛ yen o bɛna kana dafa yani tarabakalo natɔ cɛ n'o ye san kalo 3nan ye. Un nouveau programme de 50 écoles saisonnières baara bolodalen kura min bɛ tali kɛ tuma ni tuma kalanso 50 la. sera lancé dès janvier 1964. O kurunbɔkarili bɛna kana kɛ ka bɛn ni san 1964 o binawulen kalo ye n'o ye san kalo fɔlɔ ye. L'organisation coopérative en milieu rural. Mɔgɔw farali ɲɔgɔn kan ka kɛ sɔrɔkulu ye togoda la. Support de toute l'action technique et économique se poursuit. Ni o ye jusigilan ye jusigilan min ni a bɛ tali kɛ kɛwalew bɛɛ lajɛlen na sɔrɔko ani fɛlɛko nasira fɛ o bɛ sen na. Les groupements ruraux de production et de secours mutuels se développent. Faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen ni o bɛ sɔrɔ kɛli kofɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ ka yiriwa. Et embrasse de plus en plus plusieurs secteurs économiques. Wa o bɛ ka walankatan ka a lase bolofara caman ma sɔrɔ nasira fɛ. Des groupements ruraux associés. Faraɲɔgɔnkan kulu minnu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Véritable fédération des groupements. Ni o ye jɛkulu belebele ye min bɛ kulu faralen ɲɔgɔn kan k'olu kofɔ. Se constitue au niveau de tous les arrondissements. O bɛ ka sigi sen kan arrondissementw bɛɛ la. Toutes ces actions techniques, politiques et économiques. Ni kɛwalew fɛn fɛn filɛ nin ye fɛlɛkow nasira fɛ politikiko ani sɔrɔ nasira fɛ. Judicieusement combinées. Minnu dorogolen don ɲɔgɔn na k'a ɲɛ. Ont permis une augmentation appréciable de la production. O kɔni kɛra sababu ye caman de ka se ka fara sɔrɔ kan farankan min ni a bɛ mɔgɔ nimisi wasa. La production du coton à laine. Sɔrɔta min bɛ yen kɔriko nasira fɛ. A dépassé de 46% les objectifs fixés par le plan. O tɛmɛna 146 bɔ ɲɔgɔn ko la kuntilenna minnu ni fɛlɛ bolodalen kun ye o dan sigi. Dans le même temps, o waati kelen kɔnɔna na. Sa commercialisation est supérieure de 107% au niveau de la campagne précédente. A jagoli o ka ca 100 ni a 100 dafalen fo ka tila ka 7 d'a kan ka a sanga samiya tɛmɛnen t'a la. Les objectifs de la production arachidière n'ont atteint que 75% à cause de la rosette. N'a kɛra k'a fɔ ko kuntilenna minnu ni o kun nana kana ta ni o kuntilennaw ma se ka sabati fo 175 dɔrɔn k'a sababu kɛ tigabana ye n'o ye baki ye. Ceux du paddy et du mil min ye malojalani ye ani ɲɔ ta sont réalisés respectivement à 118% et à 103%. Olu sera ka waleya 100 ani 18 100 ani 7. L'année budgétaire du plan 1962-63. San min dana tigɛlen don an ka fɛlɛ kɔnɔ musakakow nasira fɛ
n'o bɛ tali kɛ san 1972 la ka na bila san 1973 la. A été consacré à l'achèvement des études des projets industriels. O nana taa ka o ɲɛsin sɛgɛsɛgɛliw olu kuncɛli ma sɛgɛsɛgɛli minnu ni u bɛ tali kɛ baara bolodaliw na usine ko nasira fɛ. Le génie civil. Cakɛdaba min bɛ yen ni o bɛ sojɔ baarabaw ka olu kofɔ jamana kɔnɔ. Des abattoirs frigorifiques de Ségou et de Gao. Bagan faga yɔrɔ minnu bɛ yen ni o bɛ Segu ani Gawo kofɔ. Est exécuté à 50%. O baaraw waliyara 150 bɔ ɲɔgɔn ko la. Et leurs équipements arrivés à Bamako. Wa o bagan faga yɔrɔ minɛnw olu sera Bamako kaban. Les travaux de ceux de Kayi et de Bamako Kayi ni Bamako ta baaraw se poursuivent dans de bonnes conditions. O bɛ ka taa ɲɛ charte ɲuman kɔnɔna na cogoya ɲuman kɔnɔna na. La nouvelle huilerie de Koulikoro, Tulu dilan yɔrɔ kura min bɛ Kulikoro d'une capacité de traitement de 30 000 tonnes d'arachide coque, o bɛ se ka tiga farama haka min ka o labaara o bɛ taa i jɔ fɔ tiga farama a tɔni 30 o bɔ ɲɔgɔn ko la. sera mise en service en juillet prochain. O na baara daminɛ ka bɛn ni kirifɔ kalo natɔ ye ni o ye san kalo 7nan ye. Sa savonnerie, Safinɛ dilan yɔrɔ d'une capacité journalière de 2 tonnes de savon de ménage, don o don o bɛ se ka safinɛ haka min dilan n'o ye minɛnko safinɛ ye o bɛ taa i jɔ tɔni 2 o bɔ ɲɔgɔn ko la. et une tonne de savon de toilette, Ani koli safinɛ tɔni 1 don o don. dotée également d'une installation de raffinage. Minɛnw fana bɛ a cakɛda in kɔnɔna na ye min bɛ sɛnsɛnni kofɔ lasaniyali kofɔ. Permettant de traiter 5 tonnes de beurre de qualité par jour, O bɛ ka sababu ye situlu a tɔni 5 bɔ ɲɔgɔn ko ka o bayɛlɛma tile o tile. sera achevé fin 64. O baaraw bɛna ka na ban ka bɛn ni san 1964 o kuncɛtuma ye. La modernisation de la briqueterie de Manyambougou s'achève. Biriki dilan yɔrɔ min bɛ Maɲanbugu kaw olu fɛ yen ka o lakuraya o baaraw olu bɛ kuncɛli dankan na. Tandis que les études K'a sɔrɔ jateminɛ minnu bɛ yen des briqueteries de Djikoroni et de Ségou se poursuivent très activement. min bɛ tali kɛ biriki dilan yɔrɔ la ni o filɛ nin ye Jikɔrɔni ani Segu o baaraw olu bɛ senna kosɛbɛ kosɛbɛ. Les études technico-économiques de certains projets très importants pour notre économie Jateminɛ dɔw sigilen don sen kan sɔrɔko ani fɛlɛko nasira fɛ ka ɲɛsin baara bolodalen dɔw ma minnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔ ma. s'acheminent vers leur mise au point définitive. O kow bɛ senna a bɛ ka sɛnsɛn ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma pewu. Cimenterie, Siman dilayɔrɔ sucrerie, sukaro dilayɔrɔ usine de céramique, bɔgɔ dilayɔrɔ fabrique de cigarettes, saramuɲɔ dilayɔrɔ sigarati dilayɔrɔ fabrique d'allumettes, takala dilayɔrɔ rizerie de sang, san malo sɛnɛyɔrɔ modernisation des rizeries de sang, san malo sɛnɛyɔrɔ lakurayali baaraw de Diafara B à Massina, ka daminɛ Jafara bɛ kana bila Masina de Kourouma à Bamako ka daminɛ Kuruma kana bila Bamako et de Nantaka à Mopti. ka daminɛ Lasaka kana bila Mopti. Marbrerie dans la région de Kenyeba. Dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko marbre Kiɲeba. La meunerie de Tienfala Tienfala farinimugu dilanyɔrɔ sera prête à fonctionner pour la fin de 1964. o bɛna labɛn ka baara daminɛ ka bɛn ni san 1964 o kuncɛtuma ye. Une fabrique de tapisserie, Ɲɛgɛnlanw ani kokomasirifɛnw olu dilanyɔrɔ o baara dɔ bɛ sen na. dans les premiers cadres. O maa kalannen fɔlɔw 11 jeunes filles npogotigini 11 sont en formation en Yougoslavie, olu bɛ kalan na Yougoslavie jamana kan. commencera à fonctionner dès le début de l'année prochaine. O cakɛda o bɛna daminɛ ka baara kɛ san natɔ in daminɛ na. L'année 1963 san 1963 sera donc en vérité l'année du grand boom du plan quinquennal de développement. an ka baara bolodalen min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ yiriwali la a na kɛ o wulikajɔ san ye o lamagaliba san ye. C'est ainsi que plusieurs grands projets seront mis en chantier. O cogo de la baara bolodalen caman bɛ yen minnu ni olu waliyali bɛna daminɛ. Les travaux du lycée et de l'école normale Lycée baaraw ani kalansoba dɔ min bɛ wele ko école normale pouvant accueillir 1200 élèves dont 900 internes ni olu bɛ se ka kalanden 1200 bɔ ɲɔgɔn ko ladon wa min ye maa 900 ye bɔ ɲɔgɔn ko ye kalandenw na olu bɛ se ka daka a kɔnɔ ye. débuteront dès janvier 64. O bɛna ka na dabɔ ka bɛn ni san 1964 o binawulen kalo ye n'o ye san kalo fɔlɔ ye. L'école normale supérieure verra le jour au même moment. Sanayɛlɛ kalansoba ni o ye école normale supérieure ye o bɛna ka na bange o wagati kelen kɔnɔna na.
les études sɛgɛsɛgɛlu jateminɛlu pour la création d'une école d'administration ka a ɲɛsin forobaca sanayɛlɛ kalanso dɔ o dayɛlɛli ma et d'une école d'agronomie sanayɛlɛ kalansoba min ka kalan bɛ ta ka a ɲɛsin gwɛlɛya minnu bɛ se dugukolo ma ani fɛɛrɛ minnu ka kan ka se ka kɛ walasa dugukolo ka layiriwa sont en voie d'achèvement o baaraw olu bɛ kuncɛli dakan na et les travaux commenceront au cours du premier trimestre 1964. ani o baaraw bɛna ka na daminɛ san 1964 o kalo saba fɔlɔ kɔnɔ. Les travaux d'exécution de l'économie de l'Institut d'économie rurale baara minnu ni olu bɛ tali kɛ cakɛda min ni o bɛ togodala sɔrɔ yiriwali ka o kofɔ ani a ɲininiw et de l'Institut de biologie humaine ani cakɛda min fana bɛ ni o bɛ adamaden farikololafɛnw sɛgɛsɛgɛliw an'o ɲininiw kofɔ seront entrepris dès le mois prochain. o baaraw olu bɛna ka na dabɔ kalo natɔ ye. La construction du stade de Bamako sinandolati kɛnɛba o jɔli Bamako comptant 25 000 places min bɛ bɛn mɔgɔ 25,000 sigiyɔrɔ ma se poursuit à une cadence très encourageante. o ko bɛ senna kosɛbɛ wa sen ka teli. Le centre de formation professionnelle hukumu min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ mɔgɔw degeli la bololabaara la pouvant recevoir 300 élèves min bɛ se ka kɛ sababu ye kalanden 300 bɔɲɔgɔn ko ka olu kunbɛn lui aussi se montre. o fana baara bɛ kɛnɛ kan kaban. L'année écoulée san tɛmɛnen a été marquée par la mise au point de dossiers techniques de réalisation de grands ouvrages d'infrastructures prévus au plan. o nana ka na kuncɛ ni baaraw olu kɛli ye minnu bɛ tali kɛ fɛlɛko olu waliyali la ka a ɲɛsin baarabaw ma minnu ni olu danna tigɛlen don an ka fɛlɛw kɔnɔ. Néanmoins, o n'a ta o ta signalons que le bitumage de la route sans Mopti an ka a fɔ goudron dali sira kan sira min ni o bɛ bɔ san ka na Mopti 220 km kilo 220 est achevé en juin dernier. o kun cɛla wasiwara kalo tɛmɛnen n'o ye san kalo 6nan ye. Les projets dont la réalisation commencera dès la fin de l'hivernage sont les suivants. baara bolodalen minnu bɛ yen ni o waliyali n'o bɛna ka na daminɛ ka bɛn ni samiyɛ natɔ in ye olu danna tigɛlen filɛ nin ye. Bitumage de la route Bogoni-Sikasso-Zégois. Ka goudron da sira kan sira min n'a bɛ bɔ Buguni ka taa Sikaso ka bɔ Sikaso ka taa Zégua. 2 milliards de francs. Miliyari 2. Et de la route Kucala-Sikasso. Ani sira min bɛ bɔ Kucala ka taa Sikaso ka goudron da o kan. Avec pont sur le Banifin à Koro. Ka tila fɛnɛ ka babili o kɛ Banifin kan Koro. Réalisation d'un pont sur le Bani à Douna. Babili k'o kɛ Bani ba o kunna Duna. Bitumage de la route Ségou-Blassan. Ka goudron da sira kan min bɛ bɔ Segu ka taa bila ka taa San. Bitumage de la route Sianso-Kemparana-Kucala. Ka goudron da sira kan sira min ni a bɛ bɔ Sianso ka taa Kemparana ka taa Kucala. Aménagement d'une route en terre de Kaya Nyoro. Ka sirababilen dɔ labɛn sirababilen min ni u bɛ bɔ Kayi ka taa Ɲɔrɔn. Achèvement de la route Bamako-Kulikoro. Sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Kulikoro ka goudron da o kan o kun cɛli. La société énergie de Mali mettra sous plan en service la centrale électrique de Sikasso. Cakɛda min bɛ an fɛ yan ni a bɛ yelenkow ka o kofɔ ale bɛna ka na bolofara dɔ ka o dayɛlɛ Sikasokaw olu fɛ yen. Tandis que débuteront les travaux de réalisation du renforcement de la centrale de Bamako. Ka taa sɔrɔ o wagati kelen na baaraw bɛna dabɔ ka dɔ fara cakɛda kan cakɛda min ni o bɛ yelen dili kofɔ Bamako yan. L'électrification de Tombouctou. Yelen doni Tombouctou mara la. Les travaux de construction de la centrale hydroélectrique de Sotiba. Yelen bɔyɔrɔ dɔ ka o jɔ Sotibakaw olu fɛ yen. Pour une valeur de 2 milliards 400 millions. O nafolo kasabi bɛ taa i jɔ miliyari 2 ani miliyɔn 400 na. Les recherches minières du bureau minier du Mali. ɲinini minnu kɛra dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn kow la cakɛda fɛ cakɛda min bɛ dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn kow kofɔ Mali la. Se poursuivent de façon très satisfaisante. O baaraw bɛ senna cogo la cogo min bɛ maa nimisi wasa. Ainsi, o cogo la. ont été découvertes d'importantes réserves de calcaire. Ɲɛ nana ka na da dugukolo jukɔrɔ kaba min bɛ yen ni a bɛ wele ko calcaire o caman kan. Pouvant entrer dans la fabrication du ciment. O de bɛ kɛ sababu ye ka siman dilan. D'intéressants gisements de marbre. Dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko marbre o caman fana yera. Des gisements de kaolin sur lesquels sera édifiée l'usine de céramique.
dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn min bɛ yen ni o ye kaba jɛman ye n'a bɛ wele ko kawulɛn o min kan an ka usine dɔ bɛ na ka na sigi sen kan min bɛ bɔgɔ dilanli ko fɔ. Tandis que l'installation de traitement des phosphates de Tilemsi k'a sɔrɔ min ye usine sigili ye sen kan min bɛ dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko phosphate ni o yera Tilemsi. en vue de son utilisation par l'agriculture est en cours. O baara bɛna ka na kɛ walasa o bɛ se ka don sɛnɛ hukumu kɔnɔ cogo min na o baaraw bɛ sen na. La création de la monnaie nationale faso wari o sigili sen kan. exigeait d'accentuer l'effort o b'a wajibiya dɔ ka fara cɛsiri kan. pour tirer le maximum de réserves d'or de notre sol walisa sanu caman olu ka se ka bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ. dont les possibilités sont soupçonnées depuis des années. o min ni o cogoyaw o jate minɛnen don kaban a bɛ san caman bɔ. Mais dont la mauvaise exploitation dans les placers n'a apporté à ce jour aucun profit notable à l'économie nationale. o min ni a bɔko juguya damanfiyɛw la o kɔni ma kɛ sababu ye ka na ni nafa fosi ye an ka jamana sɔrɔ ma. Le bureau minier a repéré et localisé cakɛda min bɛ yen dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛnko kama o nana ka na jateminɛw kɛ ka yeli kɛ. des filons aurifères dans les régions de Mengani, sanu caman ka o ye marayɔrɔw la minnu bɛ tali kɛ mɛndali la. de la Haute-Falémé, ani Haute-Falémé, de Kenyeba, Kenyeba, Yanfolila, Yanfoyila, Kalana, Kalana, Tessalit, Tessalit, Indaret. Indaret. Les réserves qui ont été évaluées O hakɛ minnu bɛ yen olu jateminɛna. sont très encourageantes pour la poursuite de la campagne. Olu kɔni nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ walasa baaraw ka se ka taa ɲɛ. Parallèlement, fan dɔ fana fɛ. les chantiers pilotes, à la fois chantiers écoles, baarakɛta minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛta ɲumanw ye nka ni kalan fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. ont été organisés par le service des mines o nana ka na sigi sen kan cakɛda fɛ cakɛda min n'o bɛ dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛnkow ko fɔ. pour définir sur le tas les conditions optimales de l'organisation de l'orpaillage en milieu paysan. walasa ka ɲɛfɔli kɛ a cogo la sartu jɔnjɔn minnu bɛ yen ni o bɛ dannatigɛli kɛ damabaarakow olu la cikɛlaw olu ta fan fɛ. Au cours de ces 2 années, ni san fila laban kɔnɔna na. 3 campagnes importantes ont été menées wulikajɔ belebele saba olu nana sigi sen kan. avec succès dans le domaine de la recherche pétrolière. o nana ka na kɛ ni wasa ye hukumu kɔnɔna na hukumu minnu bɛ taji ɲinini ko fɔ. Ces campagnes ont donné des résultats encourageants, o wulikajɔ ninnu nana ni jaabi ye jaabi minnu bɛ mɔgɔ nimisi wasa. décelant la présence de profondeur de forces allant de 2000 à 4000 mètres. hali ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ dugukolo jukɔrɔ haka min na k'o ka dun kosɛbɛ. dingɛ minnu ni o dunɲɛ bɛ a daminɛ mètre 2000 fo ka taa se mètre 4000 ma. Ce qui signifie que l'effort doit être poursuivi o kɔrɔ ye k'a fɔ hali bi ta ka kan ka kɛ ɲɛ ni cɛsiri ye. et il se poursuit. ani ta bɛ ka kɛ ɲɛ ni a ye. Dans le domaine de la construction, yɔrɔw jɔlikow ta fan fɛ. les résultats obtenus font apparaître très succinctement jaabi minnu ni olu nana sɔrɔ olu bɛ a to fɛn min ka ye teliya la. 320 km de route à grande circulation, o ye kilomètre 320 sirabaw la siraba minnu ni a tani ka segin barika ka bon adamadenw fɛ. dont 260 km bitumés. olu la kilomètre 260 goudron dara olu kan. Sur 2000 km de route améliorée, sira minnu ni olu ladilanna o kilomètre 2000 bɔ ɲɔgɔnko la. 73 mètres carrés de bâtiments, sobaw olu fɛnsɛnnen bɛ mètre carré haka min kan o bɛ taa i jɔ mètre carré 73 o bɔ ɲɔgɔnko la. représentant 470 logements construits ou en voie d'achèvement, o bɛ bɛn siyɔrɔ 470 bɔ ɲɔgɔnko jɔlen de ma walima siso minnu ni olu bɛ kuncɛli bolo kan. et 220 prêts à l'habitat ont été accordés. wa min ye so ka a juru don mɔgɔw la o 220 bɔ ɲɔgɔnko o dira. 58 kW supplémentaires de puissance d'émetteurs de télécommunications, kilowatɛri 58 bɔ ɲɔgɔnko k'o kɛ farankan ye yɔrɔjan kunnafoni dili kosɔn. multiplie par un coefficient voisin de 4 l'ancienne puissance de notre réseau. ka o sigiyɔrɔma jate min n'o bɛ t'i jɔ 4 o bɔ ɲɔgɔnko la ni o ye an ka kunnafoni cakɛda o fanga kurukara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan. 1000 lignes supplémentaires sont venues renforcer le central téléphonique de Bamako.
téléphone sira ba kelen wɛrɛw fana olu nana kana barika don Bamako a téléphone soba cakɛda la. Dans le domaine de l'énergie, yelen ko nasira fɛ 250 kW de puissance nouvelle installée. Centrale de Sikasso, kilowati 250 kura o nana kana sigi tugun Sikasso yelen cakɛda la. et divers travaux de construction de lignes et d'installation d'éclairage public ont été réalisés. Ani baara caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ usine sigiliw kofɔ ani minɛnw sigilen minnu bɛ yelenkow kofɔ olu nana kɛ. Tandis que des installations représentant 5500 kW sont en chantier. Baara wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ sen na n'o bɛ taa i jɔ fɔ kilowati 500 ani 500 o bɔ ɲɔgɔn ko la. Dans le domaine des mines, dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛn kow nasira fɛ 75 millions de tonnes de matières premières pour matériaux de construction ont été étudiés. sɔrɔfɛn kunfɔlɔ minnu bɛ yen ni o ye matière première ye 75 bɔ ɲɔgɔn ko o sɔrɔfɛn kunfɔlɔw la minnu bɛ tali kɛ sojɔfɛnw na sɛgɛsɛgɛli bolila olu kan. 600 000 km² de prospection aéroportée. kilomètre carré 600 bɔ ɲɔgɔn ko min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw la pankurun fɛ olu kɛra. 5 km² de prospection sismique. kilomètre carré 5 bɔ ɲɔgɔn ko ɲininiw olu la ɲinini minnu n'olu bɛ tali kɛ masibafɛnw na minnu bɛ se ka bɔ dugukolo jukɔrɔla la. Et 1900 petits forages ont été effectués. ani jipoida yɔrɔ fitininw ni o ye pɔnpew ye o 1900 bɔ ɲɔgɔn ko o de senna. Les investissements humains fɛn minnu kɛra hadamadenya sabatili ta fan fɛ ont contribué dans la réalisation des ouvrages prévus au plan o kɛra sababu ye ka baaraw ka olu waleya minnu danatigɛlen don an ka fɛlɛ kɔnɔ. pour 400 millions de francs, o bɛnna miliyɔn 400 ma. sans compter les travaux entrepris sur l'initiative des populations ka taa sɔrɔ jatema boli baaraw kan baara minnu ni o ŋaniya yɛrɛ bɔra sigida mɔgɔw yɔrɔ. pour la construction des écoles, ka ɲɛsin kalansow jɔli ma. de dispensaires, furakɛlikɛyɔrɔw de réaménagement de routes, siraw labɛnni ko kuraw etc. a n'a tɔw. Il faut donner une idée fo hakilinan dɔ ka di du relèvement du niveau de vie de la population. min bɛ tali kɛ dɔ farali la sigida mɔgɔw olu ka ɲɛnamaya cogo kan. Il est intéressant de noter a nafa ka bon a ka dɔn ko que la consommation d'énergie électrique a augmenté de 44%. mɔgɔw kɛli ka kuran matarafa dɔ farala o kan 144. Celle des centres de tourisme de 35%, celle de gasoil de 10%. kelen bɛ yen o ye taji ye 135 min ye gazuwali ye 100 o ye 8 ye. Les effectifs de travailleurs baarakɛlaw hakan relevant de la fonction publique ni o jatew gulonnen don forobaca la accusent un accroissement de 38% pour les agents de cadre dɔ farala olu kan 138 mɔgɔ kalannenbaw ani a kɔnɔna baarakɛlaw et de 72% pour les auxiliaires. ani min ye u dɛmɛbaw ye 170 o ye u dɛmɛbaw ta ye. Grâce au développement de nos sociétés d'État, ka a sababu kɛ an ka faso cakɛdaw olu yiriwa cogo ye. le nombre de salariés est passé de 23 500 en 1960 saratalaw hakan san 1960 la saratalaw olu bɔra mɔgɔ 23,500 la à 35 000 en 1963 kana bila mɔgɔ 35,000 la ka bɛn ni san 1963 ye. soit un accroissement de près de 60%. n'o furancɛ lajɛra dɔ farala a kan 100 a surunyana 60 la ni Voilà qui en dit assez a filɛ a bɛ cogo min na sur l'accroissement du niveau de vie dans les villes ka a ɲɛsin ɲɛnamaya yɛrɛ kɛcogo ma sigidaw la et répond éloquemment o bɛ ɲɛfɔli jɛlen de kɛ aux spéculations théoriques sur le chômage dans les États africains. ka a ɲɛsin ɲɛfɔliw ma da la ɲɛfɔlu barantanya ma farafin jamanaw kan. Le Code malien du travail sariya gafe min bɛ danatigɛli kɛ mali la ka ɲɛsin baarako ma et le Code de prévoyance sociale ani sariya gafe minnu bɛ yen ni o bɛ hadamadenya ɲɛsigili kofɔ ont été élaborés et promulgués o sariya gafew nana labɛn ka u kɔnɔkumaw cari avec l'accord
et la collaboration totale des travailleurs ni yamaruya ye ani jɛkɛɲɔgɔnya dafalen ye ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye pour la protection des salariés et de leurs familles. walasa ka jateminɛw k'olu sigi sen kan ka ɲɛsin baarakɛlaw n'u ka denbayaw ma Pour continuer d'adopter le langage des chiffres, walasa ka taa ɲɛfɛ hali bi ka da don jatedenw na il faut savoir qu'au terme de cette troisième année, a ka kan ka dɔn ko nin san sabanan kuncɛli la le bilan présente en acquisition nouvelle nin kimɛli bɛ fɛn min jira ni o ye fɛn kura sɔrɔlen ye 6 hôpitaux équipés, o ye dɔgɔtɔrɔsoba 6 ye minɛn donnen bɛ minnu bɛɛ kɔnɔ 12 centres médicaux, cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyali matarafali kofɔ o 12 10 maternités, muso jiginso 10 37 dispensaires de cercle, joli furakɛyɔrɔ 37 cerclew kɔnɔ 49 dispensaires ruraux. joli furakɛyɔrɔ 49 togodamisɛnninw na La même politique de décentralisation, a politiki sira kelen min bɛ mara cɛbɔli kofɔ de multiplication et de modernisation a doté le Mali min bɛ lakurayali ani lacayali kofɔ o kɛra sababu ye ka sɔrɔ min lase mali ma de 43 centres de protection maternelle et infantile, o ye cakɛda 43 ye min bɛ musow ka kɛnɛyali ani denmisɛnw ka kɛnɛyali makara 8 grands centres d'hygiène, cakɛda belebele 8 min bɛ ɲɛfurakɛyɔrɔw kofɔ 7 centres de lutte anti-tuberculose, cakɛda 7 bɔɲɔgɔn ko min bɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ kɛlɛli kofɔ 41 centres anti-tuberculeux ont été mis en fonctionnement au niveau des cercles, cerclew kɔnɔna na cakɛda 41 olu nana sigi sen kan sɔgɔsɔgɔninjɛ kɛlɛli kama cerclew kɔnɔna na et dans quelques mois, ani kalo damadama kɔnɔna na ces comités auront accédé de s'étendre aux arrondissements. o kulu olu bɛna kana tila baaraw la ka damina o cakɛdaw la fɔ kana bila fɔ arrondissementw na Faut-il ajouter dans ce domaine o hokumu o kɔnɔna na a ka fisa fɛn dɔ ka fara o kan que 17 pharmacies nouvelles ko pharmacie kura 17 n'o ye fura feereyɔrɔw ye sont ouvertes à travers la République olu dayɛlɛlen do jamana fan bɛɛ lajɛlen na et que 21 centres sociaux nouveaux ko adamadenya sabatili cakɛda 21 minnu ye kuraw ye sont installés depuis 1960 olu sigilen do sen kan kaban kabini san 1960 pour la même période. o wagati kelen kɔnɔna na Dans le domaine de l'enseignement, kalanko hokumu kɔnɔ 565 classes nouvelles ont été ouvertes. kalanso 565 kurakuraw olu dayɛlɛna 105 000 élèves kalanden 105,000 feront leur rentrée scolaire en octobre prochain olu bɛna don kalan na komite kalo natɔ in na n'o ye san kalo 10 natɔ in ye contre 64 000 seulement en 1960. ka taa sɔrɔ san 1960 la kalandenw tun tɛ dɔwɛrɛ ye fo mɔgɔ 64. Les chiffres que voilà aw bɔra ka jate min ye sisan sont éloquents ninnu ye fɛnw ye fɛn minnu ni a bɛ ɲɛfɔli kɛ ka s'a dan na et sont loin des matillonnages électoraux. ninnu yɔrɔ ka jan kalata kɔnɔna kuma fufafuw la Voilà, chers camarades, a filɛ nin ye taamaɲɔgɔn kanunenw quelques-unes des nombreuses et importantes réalisations du Mali mali sera ka fɛn minnu kɛ damadamaw la minnu ni olu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ que le dynamisme de notre peuple an ka jamana kɔnɔdenw ka cɛsiri et la multiplicité des tâches de chaque Malien ani malidenw bɛɛ kelen kelen ka baaraw cayali ont pu faire échapper à notre attention. an ka kɔlɔsili ma se ka boli min kan La politique sociale que nous menons est réelle. politiki sira min bɛ an bolo adamadenya nasira fɛ o ye kɛnɛkanko ye tiɲɛ de don Elle est effective fɛn dafalen de don parce qu'elle est orientée exclusivement au bénéfice du peuple. ka da kan a ɲɛsinin bɛ dɔrɔn jamana kɔnɔdenw dɔrɔn olu de ka nafa ma Elle est irréversible yɛlɛmɛcogo tɛ a la parce qu'elle est le fruit savoureux de nos efforts propres. ka da kan an ye cɛsirilen ye fɛn min sɔrɔ o de tɔnɔ jɛlen de don Elle est à long terme et en progression constante. fɛn de don fɛn min ni a bɛ to senna tuma bɛɛ wa tuma bɛɛ lajɛlen fana na dɔ de bɛ ka fara a kan Parce que partie intégrante de notre option du 22 septembre 1960, ka da kan an ye jɔsen min ta ka bɛn ni san 1960 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9 tile 22 ye o yɔrɔ belebele dɔ de don pour le système qui embrassera le monde, le socialisme. ka a ɲɛsin tagabolo ma tagabolo min n'o bɛna walankata ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ n'o ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye
Oui, notre politique sociale Awa, politique sira min bɛ an bolo hadamadenya ta fan fɛ. de l'Union soudanaise RDA Min bɛ Union soudanaise RDA bolo. n'est pas au service de la démagogie. O tɛ mankankolon ci bolo, mankankolon ci min ni o dabɔkun de ye ka mɔgɔw tanu walasa mɔgɔw bɛ se ka tugun i nɔfɛ cogo min na. Elle ne peut être le bouclier des tenants A tɛ se fana ka kɛ janfanciw olu ka yɛrɛ tangalan ye. d'une politique de démission nationale ou de soumission à une puissance quelle qu'elle soit. A tɛ se ka kɛ politiki sira min bɛ jamana don kunpalan na walima ka kɛ fura ye sebagaya dɔ la a mana kɛ sebagaya sugu sugu ye. Elle est celle A kelen pe de don. d'un peuple décidé. Nka fɛɛrɛ de don fɛɛrɛ min ni a bɛ jamana kɔnɔdenw kofɔ minnu cɛsirilen don minnu b'u ɲɛna. À lever haut le drapeau national. Minnu cɛsirilen don ka Mali drapeau kɔrɔta fɔ sanfɛ. Elle continuera d'être, grâce à vous, chers camarades, Wa a na to o sira kan aw sababu la taamaɲɔgɔn kanulenw. celle des Maliens qui veulent faire de leur pays un paradis à la mesure de leur patriotisme. Malidenw bɛɛ lajɛlen minnu b'a fɛ k'u ka jamana kɛ arijinɛ ye ka kɛɲɛ ni u ka fasoden ɲumanya kundama ye. Elle sera commandée par l'intérêt de l'ensemble, au sein duquel A na ɲɛ minɛ jama bɛɛ lajɛlen de ka nafa fɛ. O min kɔnɔna na les intérêts particuliers n'auront d'autre issue que de s'intégrer. mɔgɔ damadamaninw ka nafa wali mɔgɔ kelen kelenw ka nafa o tɛna na jɔyɔrɔ foyi sɔrɔ fo ka jɛngɛ ka bɔ yen. Tout comme dans le domaine économique, I n'a fɔ fɛnɛ sɔrɔ ta fan fɛ. l'initiative privée Kɛnyɛrɛye ŋaniyaw ne se justifiera que par une conformité totale o tɛ se ka lankɛnɛmaya fo ni a kɛra u yɛrɛ bɛnni ye ni kow cogoya ye a dafalen. avec le plan de développement Ka kɛɲɛ ni an ka fɛlɛ ye fɛlɛ min bɛ yiriwali kofɔ. et une harmonie parfaite avec les objectifs socialistes de notre pays. Ani ka u yɛrɛ bɛn dafalenya kɔnɔna na ni kuntilennaw ye. Kuntilenna minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ani fanga forobayali la an ka jamana kɔnɔ. Là demeure le salut. O yɔrɔ de la kisili bɛ yen ɲɛta bɛɛ. Les séquelles de l'injustice sociale, Kɔlɔlɔ minnu ni olu nana kana sɔrɔ tilenbaliya la hadamadenya nasira fɛ. les structures coloniales comme leurs bénéficiaires, Kɛwale minnu kɛra jɔnya wagati la ani o kɛwalew nafa sera mɔgɔ minnu ma ani jɔnya ye nafa lase mɔgɔ minnu ma. devraient se convaincre que c'est là la seule alternative. Olu ka kan k'a faamuya k'a da la k'a fɔ ko yan de ko nin kelen pe de ye fɛɛrɛ ye. Car chaque jour, K'a masɔrɔ don o don patiemment, muɲuni kɔnɔ mais inexorablement, notre peuple, sous la direction de son parti, cogo tɛ a la an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ parti ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ effectue un pas en avant et précis dans ce sens. o bɛ sendɛɲɛ kelen de kɛ ka taa ɲɛfɛ sendɛɲɛ kelen min ni a perepere latigɛlen don. L'obstination a fermé les yeux sur cette réalité. An cɛsiri ko jugu fɛ fo ka an ɲɛ tugun o tiɲɛw kan ka i ɲɛ tugun nin tiɲɛ kan. Peut-être une erreur fatale. O na kɛ filiba ye filiba min ni a na kɛ makosa sababu ye. Aussi vrai que le refus en 1945 O jɛlen don fɛnɛ i n'a fɔ banni min n'o nana kɛ san 1945 de prendre au sérieux les aspirations des Africains a précipité la liquidation du système colonial. Ka farafinadenw ka laɲini ta sɛbɛ la o kɛra sababu ye ka jɔnya fanga daji. Les subterfuges et les tricheries n'y feront rien. Keguya fɛɛrɛ minnu bɛ walisa ka i yɛrɛ bɔ ani o n'a ɲɔgɔnna sira wɛrɛ minnu bɛ yen olu tɛna se ka fosi ɲɛ. À notre option décisive, Ka ɲɛsin anw ka jɔsen ma jɔsen min n'an y'o latigɛ. il faudra se soumettre pour des raisons, à défaut de celles du cœur. Bɛɛ ka kan ka i cɛsiri fɛn bɛɛ la walisa lafiya o kana. Notre choix n'a jamais été le coup de tête de l'enfant déçu. An ka limaniya a ma deli ka kɛ fɛn lafulen ye abada a ma deli ka kɛ folokofalaka fɛn ye. Ni même le fruit de la colère au lendemain des événements d'août 1960. Ani fana an ka laɲini ma kɛ dimiya ye dimiya min ni o nana wuli
ka bɛn ni san 1960 o san kalo 8nan ye. De même, O cogo kelen fana na, notre action ne peut s'infléchir à la faveur de la coopération avec les autres États. an ka jɔsen o tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fo ka siraw ka olu ta, sira minnu ni o bɛ kɛ fataw ye ka ɲɛsin dafa ɲɔgɔnya ma ni jamana wɛrɛw ye, d'Afrique ou d'ailleurs. minnu bɛ farafinna walima diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Celle-ci